سورة التوبة آية كمان مغنصبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. عندك كان أورك التوسير وإذا ما أنزلت سورة وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye tarata suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani sawa shahru jumada al-ula minye hijra sankalo duruna ye bisuinye o sabanade miladi nasaraw ka jate bafula ani mugane kele sankalo tani fulana bisuinye wolon fulana ye ambe dawda bugu masjid ar-razaq ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. wa idha ma unzilati suratu faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhum hadhihi imana ila akhir al-aya. ala ba fuanye masamin korta lendo. wa idha ma unzilati suratu ala koni sura do jigina faminhum man yaqulu ay faminal munafiqina ni sura do jigina cidenka munafiqu dobe ulu bafo mogo dobe munafiqu la man yaqulu mogo munum bafo ayyukum jadatuhu hajihi imana ni aya min jigina sisa mi sora min jigina sisa ayeddo fara jonka limaniya ka awla munafiqun ni sora do jigina ube ninde fo nyokonye ko sora min jigina sisa ayeddo fara jonka limaniya ka awla ala ko fa amal ladina amanu ala ko mughamunu liman yara fajadatuhum imana sora injigile ayoddo farawlu kalimanaka mogo munu nye mu'minu ye sora injigile nye do farawlu kalimanaka wa hum yastabshiruna ubenni sonjani sora injigile ni ubenni sonja fana nu kalimaniya jidile ni ahli sunna wal jamaa ka dalila fule yande ka fo limaniya be jidi abe naqashi salafu chama ani qalafu chama min a'immatul ulama doni ke baga nyema wala bal qad haka khayru wahid al-ijma' ala zalika doni ke bawo ya fu har kelentere ko sarafu be benninka ku benninka ka fu limaniya be jide abe naqash bun kasir ko alaye wa nin kuma masaila ko alaye kuma fesha la ka kuma fo la ka janya kosobe bukhari ka sarafula donc limaniya abe jida abe nagashi
wajatu sunna mo bolo uko limane jumaye al iman qawlu bil lisani wal i'tiqad bil qalbi wal amal bil jawarih yazidu bi taati wa yanqusu bil mashiya limane ninde ahli sunna wal jamaa bolo kuma da obe fonin nenye duskum bashiri sufe fana ka barake abe jidi ni ala batu abe nagashi ni ala soso donc ni aya ye ahli sunna wal jamaa ka delila doye ko limane abe jidi abe nagashi وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون وأما الذين في قلوبهم مرض ألقوا منافقية بمغمون دسكون كنو بنا بمغمون دسكون كنو فزادتهم رجسا إلى رجسهم sora in jigilenye dode farawulu ka shika ka fara uka shika foloka munun duskum balanendo mo munun ye munafiqu ye sora in jigilenye do farawulu ka shika de ka fara uka shika foloka ay jadatuhum sakka ila sakkihim ay ulu jidi shika de la ka faruka shika koroka wa rayban ila raybihim anu katakana shagi kafara ukatakana shagi fuloka limaniala kumi aya wure kono ala ko chogomi onunazzilu min alquran ma huwa shifaa ala ko lebe fenjigi qur'ana kono minye furay na be duskum furake me qur'ana sura jigini mo min duskum bananendo mo min ye munafiqe abe do faray ka duskum banakare abe do faray ka shika kare abe do faray ka munafiqya ka wodi ato ala ko sora injigine mogo mununye munafiqu ye ko aye do farawlu ka shika de ka kafara u ka shika koroka wa matu wa hum kafiruna usara fana u kafir lamu usara u kafir lamu anya aya min kalala ko qul lil ladina amanu huda wa shifaa akum muhammara fu mogo ye mogo munu liman yara ko nin qur'ana ye kanda de nin qur'ana ye furade walladhina la yu'minuna fi ajanihim waqaru min mogo munu te liman ya munu nyettulo geleya o de be ulu katilo lolu tule gerele unde do wa huwa alayhim ama qur'ana finyele made do uluka finyelendo uluka ulaika yunaduna min makanin ba'id nunun tigla mogo de betal limaniya wele yorola yoro min limaniya salika jaye min ya qiyamay wa haja min jumlati shaqaihim aw ninye kafirun min ya munafiqun ukakunnan goya dode fulin ninye annama yahdi alquluban yakunu sababa lidalalihim wa damarihim femmin beke sababu ya ka hada madun dusukun kandade wode beke kafirima wode beke munafiqima ika fili sababu ya nika halakili sababu nim beke sababu ya ka mu'mini kanda o beke sababu ya ka kafiri fili de ka munafiqi fili de ki halakide أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون أولا يتوبون ولا هم يذكرون أولا يرون ألق يالا منافقو يرما يوا أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين sango sanne alabu lajara bisinya kelew bisinya fula ku lajara bini sanji geleyaye ani sangele maw ani kelew ulu yere mo ye ka jate minano ye katashino ye ka sagu ko sango sanne alabu lajara bisinya kele u bisinya fula ni sanji desew ye ani sangele maw ani kelew ni fitinaw ye summa la yatubuna me obe kofe ulute tubi ute shagi kata alama ko dunubu min temena ula ute tubi kabwala wala hum yajakkaruna ute miri katasi fana ko munun be nyeshuma
ulu yere manni sangosa mbula jarabi sinya kelu be sinya fula ni una tabe junubu bin temena ubolo te tubi ka bola ko munu nyesile mbuma fana utemire katase ka jate mina ulu fana la وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون وإذا ما أنزلت السورة على كل سورة دوجنا نظر بعضهم إلى بعض منافقون بين ولا جد ni munafaqun farallen be ciden ka jama dola ni sora do jigina ciden ka munafaqun kuto jama ina mogo cela u be ɲɔgɔn lajɛ dɛ n'u ye ɲɔgɔn lajɛ u be ɲɔgɔn ɲininka hal yarakum min ahadin yala mogo ɲa b'aw la wa n'u y'a dɔn muminu minnu bɛ jama tɔ ɲa tɛ olu la jama tɔ hakili tɛ u la summan sarafu o kɔfɛ u na bɔ jama in na u na taa munafaku bɛ nin kɛ ciden yɛrɛ tile la han ni sora dɔ b'a kɛ ka jigin ciden k'a b'a fɔ jama ye bɛɛ sigilen munafaki minnu bɛ jama la u bɛ to ka ɲɔgɔn lajɛ dɛ n'u ɲa bɛnna u ye ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn ɲininka yala mɔgɔ ɲa banna wa n'u y'a dɔn jama tɔ kɔrɔli suri to ka dɔrɔn summan sarafu u bɛ bɔ jama cɛ la u t'a fɛ ka kuranɛ in mɛn parce que kuranɛ min bɛ jigin sora min bɛ jigin a b'a kɛ k'u ka lebu minnu fɔ ani u ka jogo minnu fɔ u t'a fɛ k'u mɛn u bɛ bɔ jama la sarafallahu qulubahum awa ala ko nin sababu la ala y'olu fana dusukun yɛlɛma ka bɔ limaniya hakika ma tant k'u yɛrɛ bɔra jama la cogo min dɛ n'u t'a fɛ ka sora in mɛn ala fana y'u sara k'u dusukun yɛlɛma ka bɔ limaniya la biannahum qawmun la yafqahun parce que mɔgɔw de don faamu de t'u ye u tɛ faamu kɛ mɔgɔw de don mɔgɔ mun tɛ faamu kɛ donc tuma min u fana bɔra jama in na pour kana sora in mɛn aljaja min jinsi amali ala fana y'u dusukun yɛlɛma ka bɔ limaniya la لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم ala b'a fɔ n ye k'a ka fɔnansiriya min a y'a kɛ muminunw ye a b'o fɔ n'a ye ciden ci muminunw la ka ciden bɔ u yɛrɛ la u bɛ ciden a bɛ kuma min fɔ u b'a mɛn u yɛrɛ ka kabila mɔgɔ dɔ fana nin ye ibrahima ka duwawu ye ibrahima ko rabbana wabasa fihim rasula minhum a ko ala i ka ciden ci u la ciden min bɛ bɔ u yɛrɛ la aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko laqad manna allahu ala almu'minina id ba'asa fihim rasula min anfusihim ko ala ye fonnansiriya kɛ mu'minunw ye tuma min a ye ciden ci ka bɔ u la ciden min ye u yɛrɛ dɔ ye o ni aya fana la ya ala ko laqad jaakum rasulun min anfusikum ala ko ciden nana ma wallahi ciden nana aw ma ciden min bɔra aw yɛrɛ la hadamaden de don a bɛ kuma min fɔ a b'o de fɔ a bɛ kuma min fɔ a b'a mɛn fana azizu alayhi ma anintum fɛn o fɛn bɛ ciden ka mantɔn sugu la o ye fɛnba ye ciden bolo a t'a fɛ o ka kɛ fɛn o fɛn bɛ aw sugu la o ka bɔ ciden bolo a t'a fɛ o k'aw sɔrɔ harisu alaykum bil mu'minina wa ciden b'a kanu bɛɛ ka kɛ mu'mini ye ciden kɔrɔtɔlen don ka taa bɛɛ ka mu'miniya ma ciden kanulen don ka taa ka mu'miniya ma bil mu'minina harisu alaykum ciden kɔrɔtilen don ciden kanulen don ka taa aw ka limaniya de ma bil mu'minina raufur rahim ciden bɛ hinna mu'minu la hinna gɛlɛ a bɛ mu'minu fana la nɛɛma ka nɛɛma kɛ ka hinna k'u ye ciden sallallahu alaihi wasallam nin de kosɔn k'a fɔ ciden cira ka bɔ arabu la u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔɔnin de don
jafara bun abi talibi ayode fon najashiye mughiratu bun su'bata ayode fo kisra kacidenye kisra masakede do aya kaciden nati mughiratu bun sabata yode fo ay uyemu fo inna allaha basa fina rasula minna narifu nasabahu ko ala ye cidenci anna amba dambe do jafara yenninde fo najashiye ala ye cidenci anna ciden mi amba dambe do mughirata bun sabata fana yenninde fo li rasuli kisra ka cidenye ako ala ye cidenci anna amba dambe do wa sifatahu amba mankutu do o madkhalahu wa makhrajahu ad-dunyurna bonyoro amba do wa sidqahu wa amanatahu amba cinya do amba kadana yado a cinya tigiya ambo do akadana ya ambo do kata hadisa labama donc ciden cira mugo munuma abora anyere de la hada madende do a cira munum na rabu do tire na rabu de abe kuma min fo ba me ubaka la hala bedo ubaka kabila do ubaka mankutu bedo فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا نو يوكودي اتشيروما كابو يرلا كويلة كتا على كلمة بطو ديما نو يوكودي أي چي كتا من أماسو فقل محمد كافو حسبي الله على النوسا لا إله إلا هو باتو فنسيت منك باتو يتياني على كلمة بوتي عليه توكلت نيمك كو بيدا علىك وهو رب العرش العظيم لا رشم بيتي دي علي نيكا جما يكودي توحيد ما يكودي لمريم وما دايلا umucinya tigiya nin kuma de fuye ko ala ye ewasa masami ni bato fensite min ka bato cinya ni ate ewayi ka ko da alaka la reshi tigi alaka la reshi min ka bo tumami umaru aye koreya ke kata bakar siddiq ma ko ka qur'ana faranyon kan parce que kele do de kera qur'ana durusila baga chaman tore o umaru ye isara ke abubakar ye ako fere ko ya soro qur'ana ma fara nyogon ka be disiw de la qur'ana tum be disiw la ma fara nyogon ka o kele yi sen fede kalambaga min tora ya beta bi wolon fura nyogona abe qurra umaru ko abubakar ma ako nima fere ke qur'ana ka sebe gafela ka fara nyogon ka ninni na nyogona tora ka ke qur'ana kana tunu de nin qur'ana karamba hakke min sara sisa nini na nyona tora ka ke qur'ana kana tunu akasabe o umaru e abubakar siddiq ayenya maralike qur'ana kasabe fa amara jayda ibn thabiti fa jamaahu abubakar siddiq ya jayda ibn thabiti ciden e abubakar siddiq yo nyamariya ko aka qur'ana nyini ka faranyoga yoro min durusi lembe mo mi bolo sayba wala bo fo aba sabe sora min be mo min bola ba fo aba sabe ko min ni sora laba ko kuje mata ibn sabiti aw abi kuje mata ko uyenni sora laban sura le de bolo ko zedi ibn sabiti yenni sora laban soro ko kuje mata ibn sabiti bun kasir bu fule de fo aw abi kuje mata ko ni sora laban min fule ni ko soro lan nunun do la kelende bolo ka sabe سورة يونس بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم تفسير سورة يونس عليه الصلاة والسلام سورة يونس التفسيري وهي مكية سورة إنجينا كاتيرين توم مدينة سيجدلا مكة سيجدلا ويا سورة ما هجرة كتا مدينة. بسم الله الرحمن الرحيم
amben ni sura indamina ni ala togo nyuman beye nema la bolen tigide ala hinna la se bagade ala kataka jom mu'minu malaghara alif lam ra ubafu nunu de ma huruful munqata'at ko harafu tigelew ni harafu tigelew anyu ka kibariya fo suratul baqara folola tilka ayatul kitab nunu de hajihi ayatul qur'an al muhakkam al mubin nunu de qur'ana ka aya wuye qur'ana ka aya munul labbelendo nu bangalendo tilka ayatul kitab al hakim nunu de qur'ana ka aya wuye qur'ana ka aya munul labbelendo qur'ana ka aya munum bangalendo أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين ni aya kono alaban nan kariya kafiruka kafirun munun kabakura ko cidon kera hada madunye ko munala ma cidon ke malikawiye ko cidon kera hada madunde on kuninye alabake ka oden nan kariya uluka mo fulu munun temena cidon munun ciru lan ko kode abasaru yahadunana ko hada madende ba kanda manton fulu munun temena ulu yen ninde fu ka cide wuye abasaru ya hadunana ko hada made de ba kanda hudu ka mo ni salu ka mo fu fana ko ala ko ulu fana ka kibariyala aw ajibutum an jaakum dhikru min rabbikum ala rajulin minkum ala ko kabakura ni hakili jigi nana ce bolo ce min bora aw yerela aw be kabako odela ya alako akana linnasi ajaba alako hada madun kabakura dewa an awhayna ila rajul minhum ninne alay wahawci kata cema ceminye mbora ulu yerela ko ke cidinya kanuma ulu kabakura odelawa ninne wahawci cema cemin mbora uyerela an anzirin nasa wa basir alladhina amanu nko ceyma nye wahawci ceyma cemin boru yerela ko aka mo bagabaga aka mu'minu fana ni sonjala ka sara mumbu yella gara ka mu'minu ni sonja ka mumfuye anna lahum qadaman sidqi inda rabbihim ko mu'minu ay baranyuma munun ke ku bila awunye lagara aka baranyuma saraba wiye ninne wahawci cema cemin bora aw yerela ko aka mo bagabaga aka mu'minu ni sonja ko mu'minu abe baranyuma mununke aka baranyuma saraba u yalla gara aw be kabako de la qala al kafiruna kafiru ko inna haja la shahir mubin kon nin ciden fulede kon ninye dabalide la shahiru ninye dabale kon nin qur'ana fulede ko qur'ana ye dabalide naka dabaliya bangalendo كافر يودف قال الكافرون إن هذا لساحر مبين أي ما أننا باسنا إليهم الرسول منهم ورجلا من جنسهم بشيرا والنذيرا كفراكا ني تشيدن تشي كبو يرلا تشيدن بومبو بغا تشيدن بومبو نسونجا قال الكافرون إن هذا لساحر مبين أي جاهر وهم الكاذبون في ذلك كن دبالي من دفنا كدباليا فنا بانغالين دي yawa kafirun ya kuma min funnin yan galon fo qur'anan min dira cide ma dabali ta koy me kafiru ya ciden ka ciden ya ciden yere ke dabali kalai ko qur'ana fana ya dabali de ko min ka dabaliya aka dabali fana ko dogo tala de ko bangalende do me wuye galon tige ni إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من
شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون ala ban kibariya masa min korta lendo ko ale de danfen betigi alay ko ale de sankabolon fula da ani duguma kololon fula tile woro kono dali daminana dumashi katabba juma shibiri do alama dali ke ewa mashege fanade tile woro ala ye dali ke ode kono hisi tatayam ala beno do foanye nin kono inna rabbakumullah aw tigi ala de be danfembe tigi ala de allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam masammi nya sanka bawron fulani duguma kololon fulani femmin biuni nyogonce tile woro kono sanni dugu ala bese ka bedda nya tuguna yele kun fayakuna bebeda me ala yen ninke hikma de koso ko ni hadamade ni be komin dila kana keni korto e ta doni ala ye tumbe se ka sanka bawron fana duma kono ani pengo pendu be no nyogonce kun fayakunu bedda me ala ya datile woro de kono sanka bawron fana duma kono ani min buni nyogonce duma shi juma dali banna juma wakati laba ala ya amfa adamata tile woro kono summa stawa ala li arsh o kofi ala dala kenyerala la rishika bima yaliqu bi jalalihi bila takyif wala ta'tili wala tamsili o kofi ala dala kenyerala la rishika dala kenye chogo min kakani ala yere kamosaya anta chogo fo anta misaliya anta fo ko atella rishika takyifu ye munye ka fo ala benin chogo de la rishika antote ali sunul jamatote laysa kamithlihi shay bila takyif wala tamsil kana misaliya fana ko abe ko min chogo de la wa ya haramu bila tamsil wala tatil kana fo ko ala tella rishika fana comme la sharia ou ba fo chogo mi aya wolon fulade nana qur'ana kono sura wala ni ala benni sabati ko ale bella reshika wa ahli sunna wal jamaa ka hidayede ala bella reshika de minya ka yeli anaka doni anaka koroshili anaka konyana bo anaka marala abe fambe ya le yere jati bella reshide ka imamuna maliki ni mugo nani nyininka ko ala be cogodi lare shika ko ala be lare shika imamuna maliki ya ambe lafiya ka bo jabuma don dola ka to aka dersula do donna maliki ka jamala abe dersula nyinin kali wakati usele ako maliki ma arrahmanu ala al arshi istawa wa kayfa al istiwa ako maliki ma ala ko ale dala kenya lare shika ala dala kenya lare shika cogodi imam na malik ya kumbir nyinin kalin ya dahu fa washira aya kumuli ako al istiwa ma'lum wal kayfiyya majhul والسؤال عنه بدعة والإيمان به واجب إمامنا مالك يقول أكو دالا كنيري عربو كنا أنك عربو كنا أكو ودونين دلو tawsir wore tola koro wore tola dala kenyeli ube nimbe fenka nimbe ninka akwanka rabu kanno donen tawsir wore tola me ala be tugudi lare shika akwantodo ante soko fo moy majhulu antodo wal kayfiyya majhul wasuwalu anhu bidya akoy kam mo nyinin kan ninna ko ala be tugudi lare shika ko bidya de do shebau kide ni ayaw kala shebau ye ni ayaw kala sheba kalma dele ka kide ni ka ko ala be tuguri la rashika donc ko ni ka yere ko ala be tuguri la rashika ko bidia de do wal iman bihi wajibu imam na malik ko kalli mana naye fana ka dala
ka siri dusukun kono ko ala be laaresi ka koyi ka wajibi de wajibi bilen do hada maden kelen kelen kan ni ye mu'mini de ibe ahli sunna wal jamaa ka aqidanu ka tasiraka foyi ka dala de kallimuna na ko ala be laaresi ka woy ka wajibi de aw ako ma uraka ube ma arakan illa mubtadi faghriju an hadhihi al mubtadi tuma maliki yin kali nonun jabite ako neme eye foye eye bidiya mogode ako aka jama makalande umma ako ayen nim bidiya mogo bo nka jamala uye che bolo sama kabo maliki ka jamala maliki tumbe dersu de chiden ka misri de la madina donc ni nya yiranna ali sharia munum be arafina ya kulu be maliki majhabi de la ube maliki majhabi ka fiqhiyya mi aqida ute maliki ka majhabi ka de maliki gan kaw laban chama bo to de la ube maliki majhabi la fiqhiyya uka fiqhu bato chogo ni fion ubutu maliki majhabi la mi uka aqida te maliki ka aqida ka uka aqida uye mugawre da ka aqida uta ala sharia aqida ude bu bolo maliki ka aqida tu bolo maliki ka aqida yede aqidatu ahli sunna wal jamaa ahli sunna wal jamaa ka aqida de be maliki bolo awa ka kalande folo ni maliki gan ka folo temena ahli sunna wal jamaa ka aqida de bu bolo wodi yato hari saudiya ulum mununye aqida tuye anka irisala min fulani muqaddimati aba zaid al-qayrawani uba lakala ka kalandona risala ka muqaddima har ni donna internet risala ubedi jabiri risala ka muqaddima ka risala ya sarahu shaykh salih fawjan risala ka muqaddima ya sarahu shaykh abdul muhsin abadi aleka ta kitabu dilale nyere bora risala ka muqaddima ya sarahu fawjan ka kitabu be risala ka muqaddima parce que be aqidatu ahli sunna wal jamaa abe salafiya de ka min munum be fo kulu be majhabi malikiya kaya uma hari risala ka muqaddima nunun de kala ku famu uma barake nuye umu famu uka aka aqidatu bolo sino risala ka muqaddima be aqidatu ahli sunna wal jamaa lamana haji salafu salih donc maliki ka kalande folo ani maliki kan ka folo fuqaha ul maliki al mutaqaddimina abetum be salafu katabula ni sunna ni maliki majhabi mughallaba munum be jan kono sisa achama nde maliki ka majhabi ka fiqhiyya ni aqida wore de bolo jamana imbe tafu ko maliki majhabi de be maliyawa est ce que maliki tijani de qadiriya dowa ha sufi dowa donc men ni mbeba fo fana ko be maliki kama jabi de ka fiqhiyya be maliki kama jabi ka me abi aqida mununka ate maliki kama jabi ka aqida la aka aqida ute maliki ma jabi ka et puis fiqhiyya nyere fiqhu yere o ka ko chama nyere te maliki kama jabi yere ka fiqhu yere la parce que mu fam ni bolo jigali mami do della ka kuma dondo la ko lube malik ma jabi de la ko ale tijaniya de ko me lube malik ma jabi de la ko malik fana te tijaniya de malik te tijaniya de ni ko ni be malik ma jabi de malik te tijaniya kele o fulana an ka tafihi bondala ko e ka sallila bismillahir rahmanir rahim sallila sallim min be bange e fule ibe perenaye iba bange o te malik ma jabi la de ko ta risala take la tastaftiha bi bismillahir rahmanir rahim ko tuma majhabu tilala malika majhabi kode maliki yere kode ko bismillah kana kala salli yere lade koy kani ka salli damina ni bismillahir rahmanir rahim makana gundo kana bange bili kulliya malik ko bismillahir rahmanir rahim ko fatiha damina to gundo bange koy kana kala salli yere labdo nko de bere ko cinyado nko cinyado o de bere sala kunu ka kana bismillahir rahmanir rahim kala to yere e dum be bismillahir rahmanir kala ka bange
nko aw fula aka aqida na ya sege sege aka aqida te maliki kaya na yi haraka fiqhu tabulu la jaka bato chogo a chaman te maliki ka majabika abe jonka majabila majabi telale safa ide ka majabi ko bisuna ramna remi ka bangai amra ka majabi ko abe fo mi ka gundare maliki ka majabi la ko kana abangai kana gundai ka salila memme kuma sahalenya ahmada tainde abe fo mi abe gundade ibale gundade salimi be bangai ibi kampereni fatia duro kata me maliki majabi mo de fule ka bisuna ramna remi bangai ya ka surate majabi maliki ya yerela donc mo kan nunu famu chaman de ba fo afrique ya kulu be maliki me jahabika fiqhiya de de me aqidate koy o ka aqidate malika majabika e munum be shigi telemu ni arajo ulaya ko e wa alate sanfe utafo kulu be majab malika de la maliki ga majabi to yo maliki koy kalli mananay ko ala be sanfe koy ka wajibi de donc ala de ya fo be sanfe ciden ka hadisa chaman de ko ala be sanfe dondona mawi aka jom muso do ko ale ba fe ka jom muso kan horo ya ciden ko kana kan horo ya folo abila kana jom muso inana ciden ko ma ayna allah akwala be mi akwallahu fi samai akwala be sanfe akomani ana ako anta rasulullah ako ne jonya ko yala ka ciden ko mawiya ma itiqha fa innaha mu'minatu akon nin kan horoya nin yi mu'mini muso de do muso ya do ko ala be sanfe e hari firawuna ya do ala be sanfe ya haman aguni li sarha la'alli ablughu asbab as-samai la'alli attalun ila ilahi musa wa inni la jinnu kajiba en ko firawuna ko hamana ko etasi jando dilanyede nka sira soro kata sanfelala nka ta musa tigi ala laje ne jigila ne bidankani ala musa ba ke ka min fa be galonde tigi ko ala be firawuna yado ko ala be sanfe nko abulima alla joini karamugo da ba ka kalande on kalame abi ala shari'a de ka anana rahmana ala arshi istawa awa ko ala tumbe la reshika de kasoro ala malla reshida fana ala tumbe mi puru ka kalande un trompe atese ka fo direte ko ala te la reshika abake ka nunu fo kata kalande ndo kwama hamadani aka kalande ndo to ko hamdani ako ya shehu ako minyi la reshi koye alla fiya wala sa do kala dumambe do ko nimi tege jakata sanfe ala kala reshi ko alla fiya ka bola sa do kala dumambe do ko nama bolo korota kata sanfe aya bolo da ko hayyarani hamadani amuso korobaw ademiseni o ache korobaw mugo nibe do ko bi tege jare mugo shima tege biri ibi tege jamuna ibi tege jara do yerebe sanfela de laje hari hada maden nin ko le danchogo abayiri la ko ala be sanfela qur'ana ya sabata la be sanfela sunna ya safati alla be sanfe ijma'ul umma aya sabata alla be sanfe al fitrat hada madan yire dancogo ya yira alla be sanfe al aql hakili ya yira alla be sanfe de dum malani sanfe la korota be jumana hakili la sanfe la e wonin deri la duru de bala ko alla be sanfe de har bi jamana kono ya do bu yere wele kata doni ma ani dawa ani doni kala kulu be sigi kamugo trompet telewni arajo la ko ala te sanfe delila duru be ko duru ya sabata ala be sanfe qur'ana ya sabata ala be sanfe hadisa ya sabata ala be sanfe ijma'ul umma ala be sanfe hada marami mire danfe yere danchogo nimba nin kono o bayira abayira ala be sanfe hakili bayira ala be sanfe ne bal doni ko hari baga nabi ala delaba kun korta sanfe ne hari bagaw dabaw abbe bado ala be sanfe dabo bado ala be sanfe nko be qissa do nati ko sulemana na ka jama bora ku beta sanji nyini sallila ko unnana dinginye dola ko jane asiennani bebe sanfe ko sulemana ko anka sagi ala ye sanji sanfe hada madela ma kafiru yado ala be sanfe bonan kariya mugoye
أو أهل السنة والجماعة على منهج السلف الصالح على بالسنفده ثم استوى على العرش وكفي على دار كنيرا العرشكا بما يليق بجلاله دالك لنيني أني أو سنفلامي ni ani ala ka masaya kaka bila takyif wala ta'til wala tamsil ni nda al sunno yudabbiru li amra ka ala to sanfe abe ko bellatige kala to sanfe abe ko bellatige ma min safiyin illa min ba'di ijnihi awa dalili kala site se ka soro qiyama keneka ko abe dalili ke moye ni ala de ma jendi man zalladhi yasfau indahu illa bi ijnihi ala ko jombe qiyama keneka jombe sore min be se ka ala delin tanke ni ala majena ni ala majendi ma wa kam min malaki fi samawati ala ko malikat chaman de be sanka bawlon fulana la tughni safa'atuhum shay'a uluka surunyali donno ka delilite sika mugo sinafa illa min ba'di ma anya ajana Allah liman yasha wa yarda foni ala jenanaye ala yakanu mugo min ka delilike ani ajjenanaye ka delilike sunu mosi te sika delilike qiyama hari malika munun gerembe alala fo ite sika delilike fo ala de ka kanu ka delilike ani aka jenaye wala tanfau safa'atu indahu illa liman ajna lahu ayawrila ala ko delili mo shika delili te sika nafake lagara foni ala ye jendi mo mi may ka delili ke aw hada maden ka delili ke ka ke suro nyali dom bagay qiyama kena ka mo worewu sarati munum bala folo ala ka jendi e ma koy ka delili ke fulana ibe delili ke minye ala ka jendi ma koy ka delili kay aka ke mu'mini ani kuma kashi alama ani bara kashi alama kuma mununi bara munu ala be jenuwe ala ka jendi ema koy ka surnyali donke ibe surnyali donke min wo min fanaye aka suru jendira ewa ko jendira ko surnyali donka ke o fanaye sino mo shitte se ka delike qiyama kene kate ko shegu nunu ni maba nunu de peti jani nunu mafwa ko chire na ka jama ko aleni aka jama ko ale ka jama qiyama kene ka ko ba fo ka jama'i ko ne ka jama be yoro ayena aka karamo ba fule yanfe balmu la yatakallamuna illa man azina lahu rahman wa qala sawaba yawmal qiyamah keneka dan fen shide teshe ka kuma fo ala ka jendi mai ka kuma o yere ni be kuma ibe sawaba de fore sababu kuma de be fore donc nyaga noge munum be ya ambe karasado nofe ana sureri den kanye lagara ambe karasado nofe ninde be ala dele awunye kando ar janna kono ninde be ala dele awunye kankisi jannabama abe kuma funi ngalo yawmal qiyamah do mogoshide teseka delili ke ala korena ma jendima et puis delili be ke eminye aka sorini ini tawhidi sera lagara ini tawhidi ka sere mogo musrik lama sera qiyamah keneka mogo kafir lama sera qiyamah keneka mogo ni munafiqiya kumba bare sera qiyamah keneka surnyali donte ke delili te ke wala tanfahum safa'atu safina ala kambo tigla mogo de ma ako delili kala ka delili te foina fa nunun tigla mogo ma delili qiyamah keneka to ya fulade do safa'atu manfiyan wa safa'atu musbitatu delili dobe ala yoge ko be kafir kunkale mushriki shirkul akbar munafiqi nifaqul akbar delili teke nunu qiyama asafatu musbitatu min tawhidi tiguye ini tawhidi sera qiyama keneka ne junubu do yeru bolo delili be ken nunu delili sabati lembe wuluye mu'minu junubu tigu delili sabati lembe wuluye mais kafirun munafiqi mushrikin delile te kawye ewa delili sabati lembe munun fanaye mogo site se ka kuma mogo site se ka delile kawye ni ala de majena wadi atola koya ma min safiyin illa min ba'di ijnihi delili kala site qiyama kene ka koy bese ka delile ke fo ala ka jen ko fe
ni ala jendi mo ko fere be se ka dalike ni ala ma jendi mo ma ette se ka kuma qiyama kere kade donc mbe min fo awye ayettu ko qur'ana ko akatu ko ciden ka sunna ko ala mane haji salaf salih o be ke sababu ye abe ciden ka surnya di jonso mais ni mo ye qur'ana bila ye ciden ka sunna bila ka salafu ka tabulo de bila ki palon nin tariqa kuntaw de la ya ngalon ni bidiyaw katugulu de ko diyo mali kama do kulu be dalil kiye qiyama ini nunun ta to de ko nyogon danga inu be nyogon danga de wa qalu rabbana in atana sa'adatana wa kubra'ana fa dalluna sabila rabbana fatihum da'afain min al'azab wal anhum lanan kabira suratul ahzab kono mo bettugo nimmo sugu de ko bidiyala filibantiala fulankafo yawla yomal kama do na yenyogon soro kiyama keneka u yere de ba fo antigi ala an yanka nyemo ananka mabaw an tugura ulude ko u yam fili kabo ala kasirama ala danga kata dubule bi ka dumaya iku danga ku mabo ikan nemala maboli min kajja ko sobe aw yere de ben fo aw ye shegu munum bato ngalona aye shegu munum bato tereka jugula de ka qur'ana bila ka ciden ka sunna bila ka sarafu ka tabulo bila de yomale qiyama do aw yere de ba foye ko ala ka janga kata dubule ka dumay ko danga woyele anu badukum bada abe nyogon danga qiyama kene kade mo tugura mo ko ngalonka ala tate ciden tate sarafu tate itugura ka wala ini o tabe ke minye qiyama kene kan nyogon danga de do ka delili ki yewtere abe nyogon danga qiyama kene kale ala kan kiskan tanga zalikumullahu rabbukum awa masammin bake kan nunun ke ninde atigi alay faabuduhu awa ayenni alan kelen pewde batore aw ma ya akana fimure batore masammin yen nunun ke kasanga bawlo fulada kaduma kolon fulada tile woro kono ka dala kini lareshika ka kobbe nyanabo ni sunyali do mbagate ni alema jendi mimma jalikumullah awa masammi nyen nunun ke o ala de toy ko ala ninde ala e koy ninde bate foyi de jalikumullah rabbukum ninde ala ninde awtigi ala fa buduhu ayenni alan kelem tawde boto akana foyi bato ka faraka akana foyi bato ka faranin kade ayettugunni ala kelem pewde ko afala tajakkaruna yala awte mire katasiwa qur'ana be kalaw kan ni chogola abake ka banga wuye ni chogola yala awte miri awte tasiwa ayire ka tinya yoro nyini ka tinya suganta wuyera ka tugu tinya ko aka bonni ngalona إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون Allah bang kibariya ni aya kono ko danfen bebe sagi kanale ala de mallagara danfen be atem mo sitoy ayaw da kawna ti jiya kono chogo mi abe be sagi I chogo la qiyama ki ikunu ilayhi marjuukum jami'a aw ala ko bebe sagi kanane ala de qiyama abe wa'da allahi haqqan ni lahidu de lahidu tinyalama de alaka ni lahiru minni ala yata cinya de dore ka fo bebe sage kanale de ma qiyama ni lahiru minni cinya de do nimbe ke koy innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu ala de masay na ye be dali damina kauna ci jiya kono atunte jiya kono e wala de be sage kaw dakuraye ka saga chogola qiyama kawunya na may ala mi nyaawu da kauna ci jiya kono de akelen ko fe kaw faga kago jiya kono wala kelen de be sage kaw dakuraye ka ke hadama dawnye ka kono qiyama fana kunu imbe ke muy ni hadama dembe kununa qiyama keneka ala sagira kida kay nindo ila aw be da kabila qiyama keneka telewa ay
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط pour alaka mugo sara mugo munu limanani alaye uye bara nyuma ke alana ulu sara na katilenyai mu'minu bara nyuma ke law una sara alana ulu sara nu katilenyai walladhina kafaru aw mugo munu fana kafiriyara lahum sarabu min hamim mi fende bulu bolo jahannaba jikala ode ulu kam mi fenye wa azabun alim anilla jaba min bul ladimi bima kanu yakfuruna nuka kafriya sababuye donc qiyama kene ni be sagira kata alama alaye be kunu ka be jo qiyama kene ka sarali debe mu'minu baranyuma kelaw ala ba aw sarana ka tilanyay kafiru fana saraye munye jahannaba ube jahannaba jikala de mi la jaba de buye jahannaba kono la jaba min bul ladimi nuka kafriya sababuye سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله على قضائه وقدره إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرنا في مصيبتنا واغرفنا خيرا منها تفسير القرآن الجماعة كفولي بكتاب بما نكلم بغب بأنك كما بسم مغمغم كفولي بكتاب بما ومن كرا مني أنجي نغوي أنا لا تاكو في عندي مبغا مني جاجة تنكرا أمبي نغم في أمينا depuis ambe nke kaddu kono ambe salli du kono nala kaddu nambon do fara nyogon kadro ko ke salli yoro ambe nyogon do depuis be dresu do yoro la wa ani imbe wajuli munun kai ko ibe tauhidi min ka fote ani be sunna min ka ala ta cidenta ne ko ni nebi kode nebi deme ni tilla bila mogoshiye mais ni ye tiɲɛ bila don min mɔgɔ fɔlɔ min b'a fɔ ye a bɛ kɛ ne ye quoi a bɛ kɛ ale ye quoi donc a ye o baara fana kɛ a jɔra ni o baara ye k'o kɛ ka jɔ yɔrɔ fa a ye kumakan min fɔ fo ka taa sa a ma sanse a ma yɛlɛma a jɔra ka fɔ saya ka na ni misiri di donc an bɛ ala deli duwawu dɔ ka taa bɛɛ ma mɔgɔw b'a kɛ ka duwawu ci an ma mɔgɔ caman b'an wele mɔgɔ caman bɛ misasu ci an ma privé la an tɛ se ka bɛɛ jaabi kelen mais n'a y'a an y'a bɛɛ jaabi k'an ka duwawu fɔ a bɛɛ ye si ten kan donc o ye bɛɛ ka duwawu jaabi ye an bɛ ala deli ala ka yafa ma ala ka hinɛ a la ala ka kaburu nɔrɔ ala k'an sutura kɔfɛ ala ka misiri in k'a ma sarakatun jariya ye misiri ala ka kɛ sababu ye n'a bɛ a nɛn sabati malikaw bɛ ɲininkali minnu k'a la k'u jaabu nɔgɔya ye ala ka na sutura la ala ka na a kɔfɛ la sutura ka sutura kaburu kɔnɔ ka sutura kiyama kɛnɛ kan ala k'o ka ɲɛ ala k'o ka n'a ye donc min y'a ye ko minnu to denbaya nafolo minnu tora ala ka barika dɔw la ala kana ɲɛrɛ fitina kɔfɛ a kɔfɛ sabali ala ka d'a ma donc nin ye foli ye ka taa bɛɛ ma salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. قال الشافعي رحمه الله تعالى: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biya la misasu ye hijriya bakele ani kemenani ani binani ni saba
شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بيسوني وتاني دورناي ميلادي نصروكا جاتي بافولا أني مغاني كله سانكالو تانا بيسوني ومغاني كله ناي أمبي دولة بغو مسجد الرزاق وأمبو كونو درسو بي شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب كتاب